Ni ye procession ye min ye k'i sen no taamasen na ka taa kulu kan. Yan bɛɛ n'i ka bougie mɛnɛnen don k'u haminakow d'a kan walasa ka se mariasenu kɔrɔ a bɛ se ka u ka deli lase a den Yezu ma cogo min na. Kita mɔpɛri ɲɛmɔgɔ bɛ ɲɛfɔli kan ye hiji kan. Munna hiji bɛ kɛ yan kama sɔrɔ ciden fɔlɔ minnu nana Kita olu de ye kɔ dɔ bɛ anw fɛ Kita yan a bɛ Bangasi olu de ye o bɔgɔ ta ka mariasinu ja dilan ni o ye. Mariasinu ja dilanna ni o ye ka o sigi Kita paroisse cɛma. O bɛɛ nata o waati Kitakaw dɔrɔn tun bɛ delili kɛ u tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka Ala deli. Nka san 10 o kɔfɛ Mali évêques y'a laɲini ko munna Mali chrétiens bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hiji la Kita yan Bambarasenu senkɔrɔ. N'i ko jamana jɔli walima du ɲɛni i ko muso o de kama Madame Jara Antonio Samake ka bɔ ka Ɲoro b'a fɛ ka mariasenu taama sira. An nana an ba Mariam fɛ yen ale musow bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye ale musow bɛɛ jigi ye muso sabalilen tun don muso muɲunen tun don donc an nana ka n'ale deli ale k'an dɛmɛ a den Yezu Kirisa k'an ka deliw lase a ma pour que k'an dɛmɛ haminako la. Muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Muso de bɛ du dilan ale de bɛ denw bange ale de kan ka bɛn sabati du kɔnɔ ka bɛn sabati quartier kɔnɔ ka bɛn sabati jamana kɔnɔna na. Ni muso ɲana du bɛ ɲɛ jamana bɛ ɲɛ. Muso ka kan ni muɲu ani sabalile ye. An ba ɲuman ale sabalila an muɲuna donc an ba ale ka sira de taamana Ala ko o muɲu di an musow ma walasa an bɛ se ka den wolo k'u ladon k'u lamɔ ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ sago ye komi a y'a den lamɔ cogoya min na. O siratigɛ la Boniface Diallo ka bɔ Bamako diocèse la b'a jira k'a fɔ fɛn caman bɛ hiji kɔnɔ min ni bateau dɔrɔn tɛ kelen ye. Hiji kɔrɔ tɛ dɔrɔn ka na ka bateau kɛ ka segin ka taa. Fɛn caman de bɛ hiji kɔnɔ. Fɛn caman min b'a kɔnɔ an y'a ɲini laɲini ye min ye ka Mali kura jɔ ɲɔgɔn fɛ. San o san an bɛ a lajɛ cogo min na an bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka Mali kura sigi. Ɲinan ta wele kelen bɛ jeunesse de ma. Voilà, jeunes, denmisɛnninw ani minnu bɛ ka kɔrɔbaya ka taa ni u bɛ ko faamuya n'u bɛ se k'u ni don ko bɛɛ la pour que Mali kura ka se ka jɔ ka taa ɲɛ. Parce que n'i ko Mali kura ko k'a jɔ so tɛ jɔ n'i ma dugumala sinsin. Denmisɛnninw de ye dugumala sinsin ye. Walasa hijikɛlaw ka se ka dumuni sɔrɔ k'a dun k'u fa, Sœur Liliane Boma ni a bɛ fɔ olu ma fille du cœur immaculé tɛ ɲinɛ ka hiji nafaba dɔ fɔ. Hali ni ale n'a tɔɲɔgɔn na mɛ tobili de kama. Ne nana pèlerinage la tobili yɛrɛ de kama n bɛ se k'a fɔ ten. N bɛ na prière kɛ mais n nakunba ye ka na tobili kɛ k'a di pèlerins ma quoi. Anw ye masɛriw ye anw bɛ tobili kɛ masɛriso la. An bɛ dumuni caman tobi mɔgɔw bɛ to ka na dumuni minɛ u b'a dun. O fana ye baraji ye ne bolo. Ka minnu nana delili kɛ ka dumuni tobi ka di olu ma ne fɛ o fana ye baraji ye. Sinon pèlerinage nafa ka bon yɛrɛ a bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka Ala sira taama i bɛ se ka i haminako caman fɔ. Hiji tɛ taa yafa deli kɔ o de kama ale bɛ taa yafa deli kɛ mɔpɛri fɛ ni o bɛ wele confession. François Salimata Jara ale bɛ bɔ Kati. Mɔgɔw ni mɔpɛriw sigilen don confession de la chrétienw fɛ yen o ye chrétienya taabolo dɔ ye ka tugu an filɛ nin ye an bɛ to ka hakɛw kɛ a girinya fara a fɛkɛnya kan donc n'i ye hakɛ kɛ a ka kan i kana hakɛ toli ɲini a dabama fɛ o sabu fɛ ani mɔpɛriw bɛ sigi ka kuma donc i b'i ka hakɛw fɔ u bɛ hakɛ toli ɲini di i ma a bɛ ten tɔ de. O kɛrɛfɛ walasa balima chrétienw kana sigi ka sɔrɔ u ma u ni kanfɛnw sɔrɔ Laji Kante silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛ mariasenu ja ani a ka finiw feere. San o san pèlerinage fɛ an b'a kanu ka na chrétienw ka sugu la donc ka feerew kɛ an bɛ langana ninnu an bɛ mariya photo ninnu kɛ langana ninnu kan ani t-shirt
donc an b'a ye o ka d'u ye kosɛbɛ o kama silamɛ ni chrétien balimaya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc sugu min ni an bɛna sigi an bɛ an garijɛgɛ sɔrɔ parce que an fana bɛ a kanu min ka di jama ye ka se ka o ɲɛsiw ma bon ala ni kira barika la vraiment an ka sugu a ka fisa an bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a ye a tila bɛɛ bɛ sa bonya kɔnɔ karama kɔnɔ. K'a dɔn k'a fɔ san o san hiji labɛn bɛ ta ka di diocèse dɔ ma ni ɲinan labɛn tun bɛ Kayi bolo o hokumu kɔnɔ ka ye hiji nata labɛn ta k'o di Bamako ma. Pascal Traoré, VOA Bambara, Bamako.